Nowɛli seli o ɲɛnamayara Bobo Julaso egiliziw bɛɛ kɔnɔ ni Ala dari ani dɔnkili ani dɔnkɛ ye ka se ka lafiya ɲini k'a di Burukina ma, i n'a fɔ l'abbé Gabriel Damiba b'a miiri cogo min. An bɔtɔ lo sufɛ messe ra, Noël sufɛ messe ra, a kɔrɔ ye fɛn min ye, o ye nisɔndiya ye, ka tugu an Matigi Yesu Krista bangira. Donc bange ye nisɔndiya ko le ye. Ani o nisɔndiya nin na, an ye ladili di adamadenw ma, u ka jija ka taama kanuya ra, wala wasa an bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, a ka kɛ nisɔndiya yɔrɔ ye, ka to Noël ye nisɔndiya ko le ye, ani an ka bɛn ɲini an ka sigiyɔrɔ la. Lakanabaliya min bɛ Burukina Faso kɔnɔ, o lo bɛ jamanadenw bɛɛ lajɛlen kun na. An bɛ min yalala Petit Jésus fɛ, ale min nana bi, a ka se ka an ka jamana nin ɲasuma, ka an ka FDS, ale ni mɔgɔ minnu bɛɛ bi dugu ni ɲasuma yalala nin, Ala k'o bɛɛ dɛmɛ. An ka grâce caman dari Ala fɛ, a ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye, an ka dugu ka ɲɛsuma sɔrɔ, a ka vraiment difficulté min b'an ka dugu la, vraiment a k'a bɛɛ labɔ an ka dugu in kɔnɔ. An sɛgɛnna sisan vraiment. En tout cas, an nana Yesu wolo ni misa sɔnni kɛ, a diyara an ye kosɛbɛ, an nisɔn ka di. An b'a la dari a nani na cogo min na, fɛn o fɛn bɛ kɛɲɛ an ma, an ka se k'a mako ɲɛ, a k'o d'an ma. Alidu Wedraogo, VOA Banbara tɔgɔ ra, Bobo Julaso.